Palestine ka minnu bɛ Gaza bɛɛ jɔrɔlen don ni fitinɛ wulili ye ko kura Hamas ka bagabagali kɔfɛ minnu ko k'u bɛna u senna sumaya bani sirala ka mɔgɔ welekulenw u fɛ labilaliw la ani président Donald Trump ka welekanw ka dansigi kɛ maramafɛnw sɛmɛli taabolow la. Waati min na a bɛ ka Wura Abdallah II Jordani masakɛ bisimila masayaso kɔnɔ, Donald Trump seginna ka a ka ŋaniyaw ka Gaza minɛ kuraya. Palestine fasojama Jordani, Misra ka fara jamana caman wɛrɛw kan ma sɔn Trump ka laɲiniw ma min ye ka Gaza sigibagaw miliyɔn 1 ani tɔrɔmɔɲɔn 9 ɲɔgɔnna jagoya labɔ u sigiyɔrɔw la ka taa kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ. Masakɛ Abdallah II ma sɔn Trump ka laɲiniw ma k'a bɛ se ka Gaza denmisɛn 2,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo, kansɛri bana ani banajugu wɛrɛw bɛ minnu na bisimila a ka jamana kan. Jordani jamanaden caman burujuw bɔra Palestine jamanadenw kɛlɛɲɛbolilaw de la. Ne Wura Abdallah II sɔnna ka jɔ Trump ka plan kɔrɔ la, a bɛna kɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ye politikiw ni sɔrɔ nasiraw kan min bɛna kɛ sababu ye Hamas ka se ka dun.